Malikura laminikɛlaw an ka foli b'aw ye nin wagatinin na Malikura a sigira kabi studio wɔɔrɔnan kɔnɔ Washington DC. Aw tulo bɛ Modibo Danbele kumakan na nin wagatinin na. Malikura ka bi kibaruya a kumaba o bɛna boli nin de kan. Lakana baliya a babu an bɛna kumaw kan Tumutu ani Banjangara mara la. An ka lasigiden minnu bɛ olu bɛna ɲɛfɔli kan yana ni o ye Mali kɔnɔna ye. O kɔfɛ an bɛ sɔrɔ k'an ɲɛsin Gabon jamana ma ni Ali Bongo dan karila ale ka fanga la. Walasa an bɛna sɛgɛsɛgɛli kɛ mun de nana ni nin ye, mun de y'a to fanga dafiri a ɲɔgɔn yɛlɛlen don sisan nin wagati ninnu na Farafina kɛrɛnkɛrɛnla Farafina jamana kɔnɔna la. O kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka kuma mun de kan, an bɛ sɔrɔ ka kuma o kɔfɛ ka kuma farikolo ɲɛnajɛw, an bɛna kuma o fɛnɛ kan. Ninnu de bɛna kɛ bi Malikura kibaruya kolo girimanw ye mun bɛna lase Modibo Danbele fɛ. An bɛ tɛmɛ ni a ye ka na walawala ye san sɔɔni. Balimaw an ka foli b'aw ye aw sigiyɔrɔw la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw danse kɛnɛ kɔnɔna la aw tulo bɛ Modibo Danbele kumakan na kabi Washington DC. Jɛmukan daminɛ la an y'a fɔ aw ɲɛna. Walasa an bɛna taga nin wagatinin na Mali jamana camancɛ yanfan la a yiralana k'a fɔ ko kunun Sevare ale ni Banangara ani ɲɔgɔn cɛ finitigilakaw ko u ni maramafɛntigi dɔw karila ɲɔgɔn na. Tijani Wedrago ale bɛ lafuli kan ɲɛna nin ko in na. Tijani kunungo tarata Mali fintigilakaw ni dangarwale tigilamaw kɔni karila ɲɔgɔn na ka waati janbɔ Bajangara o marabolo kɔnɔna na. Nin wale in kɛra siraba min nan b'a wele ko RN15 ka bɔ Dukombo ale ni Tili dugu cɛma. Seereya caman kɔni y'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko Mali fintigilakaw kun bɔra Bajangara wa u kun dalen bɛ Seware kan waati min na u kɔni tɛmɛna Dukombo dugu kɔnɔna na o y'a sɔrɔ jadiwale tigilamaw olu kun kɛnbɛ ka janjugu da u ɲɛ. U kɔni ye waati jan kɛ ka mugujugu wuli ɲɔgɔn na. Dangarwale kɔni kɛra sababu ye ka gɛlɛya don tani ka segin na taamakɛla dɔw olu wajibiyara ka kɔsigi u nɔ la. Tiɲɛniw na sira fɛ maa caman kɔni bɛ ka kuma bɔlɔlɔw sanfɛ nka an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan Mali fintigilakaw u ma bɔ ni sɛbɛnfura ye mun b'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko faama ma hakɛ de tora a la. A yirala fana k'a fɔ ko cɛkɔrɔba dɔ n'o kun ye taamakɛla ye o fana ni tora a la ni o ye sivili ye. Bi sɔgɔmada in na maa caman de y'u ka taamaw bɔ a dɔgɔkɔrɔ ka sabu kɛ dangarewalew ɲɛsiraya kama. Hakilinajiginna Bajangara marabolo kɔnɔna na kabini sɔmiya baaraw kɔni daminɛna dangarewalew kɔni cayara kosɛbɛ wa maa caman bɔnɛna u ni na dɔw fana y'u ka sigiyɔrɔ bila lakanabaliya o ɲɛsiraya kama. Tijani Wedrago VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Koro bara tɔgɔ la. Balimaw an y'a fɔ ɲɛna jɛmukan daminɛ la an b'an ɲɛsin nin wagatinin na Gabon jamana la. A yiralana k'a fɔ u ka saridasiw u ye laseli kɛ arabadon ko u ka fanga jamana ɲɛmɔgɔ kalafili ni samasamali kuma cayara ni o ye Ali Bongo o denba mun ale a yira k'a fɔ a bɛ fanga la kabi san 2009 wagati la ni a tun ko ale de ye sebaya sɔrɔ u y'a yira k'a fɔ ko dan sigira a ka fanga la. Mohamed Touré nin ko bɛ di. Monsieur Bongo san 64 n'a ka denbaya ye Gabon mara kabini san 55 ni kɔ o bilala so kɔnɔ a denkɛ kelen minɛnen janfako la fangacɛni ɲɛmɔgɔ y'a jira. Jɛmukan kabakoman dɔ kɔnɔ ka kɔn dugujɛ ɲɛ sɔrɔsikulu dɔ y'a jira ko faso ka baarada bɛɛ tiɲɛna kalataw jaabi tiɲɛna dancɛw datugulen don. Bi jamana bɛ ka gɛlɛya juguba dɔ sɔrɔ sigiboloko politiki sɔrɔko ani sigidako siratigɛ la ka kɛɲɛ ni kunnafoni ye min kalana jamana jabarani na. Ali Bongo Ondimba est gardé en résidence surveillée. Il est entouré de sa famille et de ses médecins. A kalana sɔrɔdasi dɔ fɛ min laminen don ni sɔrɔdasi colonel jalatigi ye 12 ye minnu ye républicain gardiw ɲɛmɔgɔba dɔ ye sɔrɔdasi basigilen ani mɔgɔ wɛrɛw. Kalata ninnu ma se k'a kɛ sababu ye ka wote sɛbɛn jɛlen danayalen ani bɛɛ lajɛlen ka saratiw dafa Gabon jamanadenw jigi tun bɛ min kan ten kunnafoni nin kɔnɔ. Ka fara o kan marako min tɛ se ka fɔ ani min tɛ se ka fɔ ka ɲɛ o bɛ na ni sigida mɔgɔw ka jɛɲɔgɔnya tiɲɛni ye ka taa fɛ ni farati ye ka jamana bila ɲagamin dɔ kɔnɔ. Anw jɛkulu min bɛ wuli ni sigidaw lasegin cogo ɲɛnabɔ la n'o ye CTRI Gabon jamanadenw tɔgɔ la ani sigida lakanani sabatiliw an y'a latigɛ ka hɛrɛ lafasa ni sisan fanga banbali ye. Hali bi an bɛ tɛmɛ ni fanga dafiri koɲa ye Gabon jamana kɔnɔna la. An b'a kalama k'a fɔ a tun kɛra Niger jamana la. Gabon ta kɔfɛ maliden minnu bɛ Mali kɔnɔna la u miiriya ye mun de ye nin koɲa la.
Mariam Kuyate ale y'i sena yala ni a ka kuma barani ye. U ye mun sɔrɔ an k'o lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Mariam? Ne tɔgɔ ye Seku Sirama Jara, karamɔgɔ tɔgɔma. Ne de ye Mali sinankunya tɔn ɲɛmaaba ye. Ali Bongo Odemba a y'i kanbɔ tuguni fanga nɔfɛ, ayiwa o de nana ni nin ye. Ni a tun ye hakili ɲuman sɔrɔ k'a fɔ ne mɛnna la ten wa fana n man kɛnɛ n ka kan k'a bila. O tuma n'a tun ye o hakili sɔrɔ, ayiwa an filɛ yɔrɔ min na bi an tun tɛ se yen. An b'a ɲini mɔgɔw fɛ u ka sabali. Coup d'état ba a bɛ jamanaw de segin kɔ, a tɛ jamanaw ta ka ɲɛ. Minnu fana bɛ fangaw la u ka hakili sɔrɔ, n'i ye dɔ kɛ i k'a bila. Ne tɔgɔ Burema Solo, n ye kunnafonidila ye. Fanga dafiri min kɛra Gabon, mɔgɔw tun b'a dɔn ɲinan kɔni a kun tɛ se ka tɛmɛ. Depuis dans les années 60 fo bi, famille kelen de bɛ fanga na, o ye famille Bongo ye. Donc mɔgɔ bɛɛ kun bɛ ka nin élection de makɔnɔ ka walasa ka dɔn est-ce que Gabonais u bɛ sɔn ka tuguni ka nin président ka kɛ président ye. Président min filɛ nin a man kɛnɛ, minnu militaire min ye coup d'état in kɛ u kana to fanga na dɛ, fanga ka di civil ma joona joona, transition ka organiser, u ka élection joona joona élection kɛ, président kura ka sigi. Gabonais bɛ min fɛ walasa Gabon ka taa ɲɛ. Ne tɔgɔ ye Aminata Gali Yatara, ne kunnafonidila ye gafe la min tɔgɔ ko Mali Tribune. N'i y'a jate minɛ an ka kaw o ni Gabon ta tɛ situation kelen ye. Ne kɔni hakili la san 14 mɔgɔ min bɛ pouvoir la a banabagatɔ do ka se bi ma élection bɛ kɛ halisa o mɔgɔ kelen tɛ fɛ ka taa ka bɔ pouvoir la. Fanga tɛ du kelen ta ye, fanga tɛ mɔgɔ kelen ta ye, wa fanga ma dabɔ mɔgɔ kelen y'i si bɛɛ kɛ pouvoir la. Donc nin coup d'état in kɔni personnellement ne bolo a kan ka encourager yɛrɛ ka o militaire dɛmɛ k'u ka dugu ta. Idrissa Traoré do ka bɔ Bamako Mali la. I mana ko sɛgɛsɛgɛ tout le temps i b'a sɔrɔ France de b'a jukɔrɔ. A lajɛ bani coup d'état kɛlen bɛ jamana fɛn na France ka koloniw de do. Ça veut dire que fɛn dɔ de bɛ yen n'u tɛ ka kɛ ka ɲɛ. N'i y'a mɛn ɲɛmɔgɔ, kɔmɔgɔ de bɛ yen i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na. Kɔmɔgɔ minnu bɛ yen n'o ye peuple ye, ni sanfɛmɔgɔ ninnu yɛlɛla ka ban, olu tɛ dugumamɔgɔ lajɛ tuguni. O de bɛ na ne nin ye surtout. O de bɛ na ne nin ye. Sinon n'a sɔrɔ dugumamɔgɔ dalen bɛ ɲɛmɔgɔ la, coup d'état mana kɛ cogo o cogo, dugumamɔgɔ bɛ wuli k'a fɔ vraiment a ye coup d'état ka na a ma bɛn a ma. Automatiquement coup d'état bɛ avorter. Gabon bɛ n'a fɔ maliyɛnw sigiyɔrɔ de, maliyɛn caman bɛ yen, an bɛ dugawu kɛ Ala ka o bɛɛ kisi. Ne tɔgɔ Amadu Aya, ne ye parti Codem tɔnden dɔ ye. Coup d'état min kɛra en tout cas min bɛ sen na Gabon, an minnu ye ne mun ye politikima ye, n b'a condamné, an ka fɛla tɛ. Nka an b'a lajɛ ne ye min mɛn u ye min fɔ k'a fɔ ko kalata ma ɲa, ni kalata ma ɲa sɔnni u ka coup d'état kɛ, ne kɔni bolo u tun kan k'a fɔ ko segin ka kɛ jate kan. Coup d'état tɛ se ka jamana bɔ nɔgɔ la. Ni tun ye malidenw yi fɛla di Gabon fanga dafiri mun kɛra ye. Gabon jamana ɲɛmɔgɔ ni o ye Ali Bongo Odemba ni ale korolen n'u ka bila sokɔnɔ sigili la, a ye weleweleda dɔ kɛ mun senfɛ a ko a b'a ɲini a terilakaw fɛ k'u ka mankan ci ja dɔ la mun carila bɔlɔlɔ kan. O kɔfɛ an y'a ye fɛnɛ k'a fɔ duniya jamana caman olu fɛnɛ bɔra k'u fɛla fɔ nin koɲa in na. Mohamed Touré ale bɛ o fɛsɛfɛsɛ an ye. Mohamed? I'm Ali Bongo to all the friends that we have all over the world to tell them to make noise for the people here have arrested me. Dunia jamanaw ka jaabi kɛra nin fangacɛni kura nin kan Faransi kanfɔla jamana dɔw la o kɛra teliya la. Chinois ye wele bila ka Ali Bongo lakanani sabati ka masɔrɔ Faransi ye fanga dafiri o cɛni min bɛ senna sɔrasiw jalaki. Fanga ka kumalasela Olivier Véran y'o laseli kɛ kunnafonidilaw ye araba don. D'abord, la France condamne le coup d'état militaire qui est en cours au Gabon. K'a jira ko Paris bɛ ka ko ni yiriwali kɔlɔsi kosɛbɛ. Seba Véran y'a jira ko Faransi bɛ ka tugu ko kelenw kɔ ni hakili jagabɔ ye wa ko a b'a segin a kan k'a ye ko kalata nin jaabiw bonyalen don ka ɲɛsin jamanatigisi ka kalata ma minnu bɛ sɔsɔli la sibiridon farafina tilebiyanfan jamana nin kɔnɔ. Rusi y'a ka haminanko ba jira i n'a fɔ Commonwealth fana jɛkulu min Gabon donna kɔnɔ kokurala salo. Ka sɔrasiw ka dɔnko kɛlɛ, Itali ye wele bila arabadon ka cidenya juru ɲɛnabɔli kɛ Niger jamana kɔnɔ. Fangacɛni kɔfɛ juillet kalo laban na ni Faransi kan fɔla farafina jamana nin na. Nga Gabon fana na
yɔrɔ min na bingani bɛ sen na jamanatigi Ali Bongo kan min bɛ ka bɔ fanga la Itali jamana ka cidenya so ɲɛmɔgɔ Antonio Tajini y'o fɔ kunnafoni di sɛbɛn dɔ kɔnɔ. An balimaw an bɛ tɛmɛ ni hali bi duniya kibaruyaw ye an bɛ to hali bi farafinnagun kan u ka commission de l'union africaine ale ko a b'a kɔn kosɛbɛ u ka fanga dafiri mun ni ale kɛra Gabon a y'a yira k'a fɔ ko nin bɛ dankari u ka tɔn ale ka sariyaw la laseli de senfɛ mun carila arabadon Musa Faki Mahamad a ko a bɛ weleweleda kɛ Gabon finitigilakaw ye ani lakanabagaw ko u ka segu ka baara la ani mun ye jamana ɲɛmɔgɔ Ali Bongo Odemba ko ali fosi kana se k'a sɔrɔ a nɔfɛmɔgɔw ani a ka denbaya ani a ka fanga tigilamɔgɔw Sardasiw u ye laseli kɛ arabadon k'u ye dansigi a ka fanga la Gabon ko u ye jamana ɲɛmɔgɔ u y'a bila sokɔnɔsigili la ni o ye Ali Bongo ye ni ale bɛ fanga la ni y'a san 14 ye a kɛlen ka laseli kɛ k'a fɔ ko a ye sebaya sɔrɔ u ka kalafili mun kɛra sibiri tɛmɛnen Senegal jamana ka kiri minisiri ye laseli kɛ k'a fɔ u ka fanga sinamatɔn Ousmane Sonko ko a ka ɲangili ko a sɛbɛntiyara u ka dankarili dɔ mun bɛ tali kɛ ka ɲɛsin u ka danbela kow ma mun b'a to a tɛna se k'i kanbɔ jamana ɲɛmɔgɔya ɲinini nɔfɛ san 2024 Sonko ni ale ni fanga tigilamɔgɔw bɛɛ ɲɔgɔn na kabi a bɛ san 2 bɔ a yirala k'a fɔ ko a kan ka ɲagi juin kalo tɛmɛnen ko a ye dankarili kɛ mun b'a to a bilala san 2 kaso la a bannen ka taga kiritigɛyɔrɔ la ka da kan a yira k'a fɔ k'a bɛ komi janfa sigira ale kama yasa a bɛ se ka sɔbɔ u ka jamana ɲɛmɔgɔ la a ɲangira ka sɔrɔ a ma se kiribulon o yɔrɔ la o kɔfɛ an bɛna yɔrɔ min na sisan o ye Kremlin ale kɔni ye laseli kɛ k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛli o bɛ senna ali bi ko u bɛ kan ka siraw bɛɛ jate minɛ ko ale mun ye k'a fɔ mɔgɔ min y'a daba kama ka kojugu dɔ kɛ mun bɛ Wagner ale ɲɛmɔgɔ u ka Prigojine ni a binna ka faga ani a ɲɛmɔgɔ dɔw ni a wagati la mɔgɔw tun y'a yira k'a fɔ ko a yelen i b'a fɔ komi Irisi jamana ɲɛmɔgɔ ale ka jugu dɔ wagati min na Wagner kɛlen k'a fɔ ko u bɛ muruti Irisi jamana nɔfɛ walasa an b'a yirala k'a fɔ ni dankarili in senfɛ Prigojine ale ni a ka nɔfɛmɔgɔ surumaw u kɔni u bɛɛ fatura ni senfɛ sɛgɛsɛgɛlikɛlaw kɔni ma sira jɛlen fosi fɔ fɔlɔ hali n'a sɔrɔ farajɛ jamana mɔgɔw caman kɔni kɛlen don ka siga bin kosɛbɛ Kremlin kan ni o ye Irisi jamana ale ka faamaya so ye Malika di fembebe malikono Ame pari wante mongo makono Dinyankadi ni nyana mabakono Kana sira ambebe blo bakono Limu mali Nye mali fasaye Limu mali VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoniko la. An balimaw o la sa hali bi an bɛ tɛmɛ ni Malikura ye an b'a fɔ ɲɛna k'a fɔ an bɛ sɔrɔ 102 FM kan ni bɛ Bamako Gao 106.1 FM Tombouctou 90.3 FM an bɛ sɔrɔ radio Orona kan ale bɛ sɔrɔ 92.2 FM kan an ma ɲinɛ fɛnɛ radio Paris 5 ni ale bɛ Tomia an ka foli bɛ jɔn fɛnɛ ye an bɛ radio Clédou mɔgɔw fɛnɛ fo Africable ninnu bɛ an ka radio ye ani minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ni wagati na an bɛ sɔrɔ www.voabambara.com an balimaw aw sɔgɔlen don Malikura la ni wagati na kabi Washington DC ni o ye Ameriki jamana ka faaba ye
aw klube Modibo Dambele kumakan na kabi Washington DC an ka foli baw ye ni wagatini na aw mana sɔrɔ yɔrɔ fɛn fɛn la an bɛ tɛmɛ ni ali bi kibaruya ye an bɛ segi kana tuguni Gabon jamana la ni fanga dafiri kɛra ye walasa yasa ka se ka ɲininkali caman kɔni bɛ kan ka kɛ o de ye mun de nana ni nin ye mun de yɛrɛ b'a to fanga dafiri banbali a bɛ kɛla farafina ka caya yasa ka se ka jaabili sɔrɔ nin na Kajatu Traore ni ale ye kunnafondila ye Voix de l'Amérique la ale wulila ka se Yusuf Sissoco ma o fana ye kunnafondila ye ani sɛgɛsɛgɛlikɛla do Bamako yasa ka se ka faamuyali sɔrɔ nin na. Effectivement, Gabonta est balinela parce que en contre-mabo histoire là, en bas et kafo Bongo ye jamana imara sans bidru ni duru pratiquement. Al ni a jatemina Bongo état de santé de tuomi. Al sa kale qui a accroché fangala donc kalafili kera sibridon o kalafili jabi da jara Bongo là. Alors qu'ani mintu me nyona no ye grada baroka cheboe o fanako kale gaina donc Gabonta amma balamna. Tier là anya jatemina kafo jamana munu ni France umara o jamana u depi coup d'état be ka ko yoro de la. Sabu jumende la wale anumbe kangake. Munena ne b'a fɔ ni ye page dɔ de tourner to la ye parce que pendant longtemps français a ye jamana minnu mara a y'u exploiter cogo min je crois que génération kura min bɛ yan o tɛ ka sɔn o de ma o génération kura na militaire b'o fɛ o de la to je coup d'état bɛ ka kɛ pays francophone na. I ka kumakanw na sisan i ye Faransi jalaki k'a fɔ ko u ka mara kɛcogoya ma ɲa an dun y'a ye Macron ale ye Faransi ani farafina jamanaw ka baarakɛ taabolo n'u b'a wele ko France Afrique o tɔnsigi kɛ laban ninnu na a ma sɔn ka farafina jamana kuntigiw wele ka na a ye fɛrɛnkɛrɛnnenya la sifinw wele ka na ka hakili jagabɔ kɛ u ka siniɲɛsigi la ani u ka jamanaw ni Faransi cɛla baara siniɲɛsigiw kan a bɛ komi a kun ɲɛ bɛ waleya ninnu de kun natɔ la a daminɛna ni farafina tile janfanfɛ bolo ye sisan farafina camancɛ yan fanfɛla la a daminɛna ni Gabon ye e bolo sisan a bɛna se jamana wɛrɛ tɔw ma wa walima a koɲa bɛ cogoya jumɛn na. N'a sera jamana tɔw la a tɛ bali ne la parce que i ye Afrique centrale min fɔ tiɲɛ la presque a bɛɛ jamana kuntigiw n'u min ma constitution changer o ye coup d'état k'i sigi wa o dɔw yɛrɛ bɛ olu tɛ diɲɛ ko kalama parce que u si kɔrɔbayara donc ni min daminɛna Gabon a bɛ se ka kɛ a bɛ continuer Afrique cɛmancɛ yan fan n'o ye Afrique centrale ye n'o kɔni kɛra a tɛ bali la i y'a fɔ i ka kuma kɔnɔ ko Emmanuel Macron ye sifinnakaw wele ka t'u fɛ hali o bɛɛ n'a ta Faransi ma ka politique changer farafina o pourtant richesse tɛ pays anglophone la ka tɛmɛ pays francophone la mais a pays francophone bɛɛ bɛ kɔfɛ a bɛɛ sous-développé len don o de la to peuple yɛrɛ de révolté len don bi Faransi ka politique la donc an bɛ se k'a fɔ min daminɛna Gabon a bɛ sɔn ka kɛ tasuma ye min tasuma min bɛ na jamana caman minɛ Afrique centrale la bi. Nin ye a siɲɛ filanan de ye sɔrɔdasiw fanga bɛ na coup d'état la farafina kan mɔgɔ fɔlɔ minnu ye indépendance ta ne Faransi ye a bɛɛ tun yɛlɛmara ka sɔrɔdasi fanga o sigi an ɲɛ b'a la tuguni o sɔrɔdasi fanga kelenw de bɛ segin na tuguni ka na e yɛrɛ bolo a bɛna kɛ ɲuman ye yan farafina denw ma wa. Non sɔrɔdasi kɔni ka fanga ta tɛ kɛ ɲuman ye o mais c'est à dire k'a bɛ fɔ tubabukan na entre deux mots il faut choisir le moindre mal bi n'i y'a ye sɔrɔdasiw bɛ ka na bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ mauvaise gouvernance de b'a pays na sinon coup d'état ma deli ka kɛ solution ye problème si hali crise sécuritaire coup d'état tɛ solution ye je crois qu'il faut que sɔrɔdasiw fana ka faamuya k'a fɔ u ye acte minnu posé u man kan k'a posé u k'a kɛ de telle sorte k'an ka ba kɔnɔ teliya u k'a dɔn k'a fɔ vraiment diɲɛ bɛ cogo min bi sɔrɔdasi fanga tɛ se ka kɛ cogo si la k'o bɛ se ka jamana bɔ nɔgɔ la sabula ni sɔrɔdasiw ye fanga ta bɛɛ de b'i ma bɔ a jamana la donc sɔrɔdasiw k'o faamuya k'a fɔ nin wagati in na sɔrɔdasi fanga yɛrɛ de kɔni tɛ se ka marcher et démocratie franchement o de ye bɛɛ fanga ye bɛɛ kan k'i sinsin o de la donc n'u ye fanga ta u k'u jija u ka institution fortew sigi u ka réforme kɛ pour que coup d'état kana kɛ tuguni an ka bɔ nin coup d'état in kɔnɔ. aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnnin di anw ma bamanankan na VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. balimaw an bɛ segi an bɛ taga Tombouctou mara la ni o ye Mali jamana kɛɲɛkayanfan ye an bɛna kuma mun de kan an bɛna kuma nin wagatinin la lakana a babu a bɛ cogo di ye yasa ka se ka aw kunnafoniya an ye kuma di an ka lasigiden bɛ Tombouctou ni o ye Alfuseni Alhaj ale bɛna kibaruya labanw di an ma lakana koɲa la Alfuseni. Ni mugujugu kura minnu kɛruna u taara bin Tombouctou pankuri jigiyɔrɔ la min yɔrɔ la an bɛ Mali finitigiw MINUSMA ani risilakaw sɔrɔ sariyaw y'a yira ko mugujugu pɛrɛntan den 5 de filila nga u ma tiɲɛni kɛ nin waleya in bɛ ka Tombouctukaw lasiran ka sabu kɛ dugudenw ma ɲina mugujugu minnu kɛruna sibiri tɛmɛnɛ min na mɔgɔ 5 jogina maa 1 nin tɔɔra la n'o bɔra la kunu yɛrɛ Gurmararus lakɔlisow ɲɛma n'o ye DECAP ye a minɛna cɛ marifatigi dɔ fɛ k'a sɔrɔ a bɔra Rarus k'i ɲɛsin Tombouctou ma a minɛna k'a sɔrɔ a ma se Tombouctou fɔlɔ Tombouctou mara kɔnɔ a bɛ dɔgɔkun 3 bɔ sisan kulu marifatigiw bɛ ka mobilibaw bali u ka sira dɔw ta
i n'a fɔ sira minnu bɛ bɔ Tombouctou ka taa Algérie ni Mauritanie. Jagokɛlaw kɔni ka fɔ la ni fu ma siri nin ko in na a bɛ sɔn ka kɛ gɛlɛya ye dugudenw kan. Minɛn caman sɔngɔ yɛlɛnna ka sabu kɛ nin siraw minɛli ye. Hakili jiginna kabini MINUSMA ka dagayɔrɔ minnu bɛ Ber ani Gundam u bilala Mali woromasiri tabaw bolo kan. Kulu marifatigiw bɛ ka dantɛmɛwale caman ta ka ɲɛsin dugudenw ma, wa jahadikɛlaw ka sariya bɛ ka boli sira dɔw kan Mali woromasiri tabaw ma se yɔrɔ minnu na fɔlɔ. Ni Aluseyini Alhaji Kalaseli ye, VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Tombouctou. Ne ye Jɛnɛba Lobo Tarawele ka bɔ Kayi. Radio kɛni a bɛ dugu kunnafoni di, a bɛ jamana kiban kunnafoni di, a bɛ duniya ferekɛ naani bɛɛ lajɛlen kunnafoni di. Ni président kumana u bɛ kuma radio la an b'a lamɛn, an bɛ ministre ka kumaw lamɛn, an bɛ kuma bɛɛ information bɛɛ sɔrɔ à travers la radio. An bɛ to ale bi Mali kɔnɔna la, an bɛ segin ka na Bamako ni Mohamed Danjogo ale bɛ ɲɛfɔli k'an ɲɛna nin wagatinin na. U ka kiritigɛla min bɛ yen ni a bɛ wele ko Mohamed Cherif Kone dan sigilen min kɛra ale ka baara koɲa la Mali faamaw fɛ. Mohamed Danjogo ale bɛ an bilasira nin koɲa in la. Mohamed, kunu kunnafoni y'a yira k'a fɔ min ye Mohamed Cherif Kone n'ale ye sariya tigɛbaga ye k'ale bolo bɔra baara la pepepewu min ye Conseil supérieur de la magistrature o fɛ. Mamadou Gisse n'ale ye sariya o karamɔgɔ ye sanfɛ kalanso la, ale bɛ a da don o ko la ka a ɲɛfɔ an ye. O sariya baarakɛlaw n'o ye magistraw ye u ka baara kɔnɔna la a yiralen don k'a fɔ ko jɛkulu dɔ bɛ jɛkulu la u man ka don o kɔnɔ, baara bɛ baara la u man ka ye o kɔnɔ, kuma bɛ kuma la u kan k'u yɛrɛ tanga o ma. Fɛn min ye Mohamed Cherif Kone ye kuma lasurunya la ale y'i da don kuma dɔw la n'o ye ka fanga buruja, ka kuma dɔw fɔ fanga ma ka yira k'a fɔ ko fanga bɛ yɔrɔ min na bi fanga sigilen tɛ sariya kan, wa fanga yɛrɛ tɛ fanga yɛrɛ bɛ maa minnu bolo o ni fanga man kan. Sariya kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ɲangini kɔni o suguya o ka ca kosɛbɛ. Mun de y'a to ni ɲangini kɛrɛnkɛrɛnnen o taara ka ɲɛsin Mohamed Cherif Kone ma? Mamadou Gisse a bɛ o ɲɛfɔ an ye. Sariya min bolila ale kan o de ye k'a yira k'a fɔ ko ale ni baara bila de ka kan. Baara bila in a kan ka décider yɔrɔ min na n'o o kan ka lawaleya yɔrɔ min na o de ye Conseil supérieur de la magistrature. Olu ye farala ɲɔgɔn kan, u y'a jateminɛ k'a fɔ a ye min kɛ ani taabolo man kan ani sariya man kan, o de la a bilala baara la. An dun b'a yira k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen n'i ka hakɛ de don, bi bi na fanga y'a yira k'a fɔ k'a ye min kɛ ani sariya tɛ taa ni ɲɔgɔn ye. Halisa Mamadou Gisse ale ka fɔ la nin ye ko daminɛlen de ye mun ma ban fɔlɔ, sabula mun ye Mohamed Cherif Kone ye ale kɔni a bɛ se ka taa halisa sariya sira fɛ ka ka hakɛw ka olu ɲini. Donc maa b'a yira k'a fɔ ko nin ye ko daminɛlen ye peut-être a ma ban, donc Mohamed Cherif Kone a kan ka se yɔrɔ minnu na pour que k'a ka hakɛw bato, k'a ka hakɛw bɛɛ lajɛlen lasabati, a bɛ se ka sɔrɔ o la ka hakili jagabɔ pour que a fana ni min ka kan o ka d'a ma. Malidenw kɔni olu bolo nin mun kelen filɛ nin ye a tun ma se a ka gɛn ka bɔ baara la, sabula a tun bɛ se ka to yen mun ye a ka sɛgɛnnafiɲɛbɔ ye o surunalen. Elhaji Ture. A fɔra kumaw yɛrɛ kɔnɔna na k'a kun kan ka taa retraite la san kelen, o de b'a jɛ ka taa retraite la. Bon ni kun ye ne ɲininka ne kun b'a fɛ u kun k'a to déjà a kun ka taa retraite la siɲɛ kelen dɔrɔn a ka fisa na nin ye quoi, parce que a bɛna polémique créer ka kumaw caya ka fɛnw caya k'a sɔrɔ a t'a kun bɔ. Nin b'a yira hali sisan mɔgɔw bɛ min fɔ, parce que mɔgɔw bɛ reproche min kɛ pouvoir la k'u b'a fɛ ka mɔgɔw da don fɛngɛ kɔnɔ sazara kɔnɔ, donc n'a nin kɛra sisan bon o bi jo di o tigiw ma, bon o man ɲi. Mohamed Danjogo VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako.
a y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen. An balimaw hali bi an bɛ tɛmɛ ni Mali kira kibariyaw ye ni wagati na an sera an ka farikolo ɲɛnajɛ ale kɛnɛma bibi na an bɛna kuma Bavie ni ale ye fédération ɲɛmɔgɔ ye ale ye sebaya sɔrɔli min kɛ u bɛna mun kɛ u ka ni san natala in na u n'u ka bureau Siaka Traoré kabi Bamako ale ni a ka mɔgɔ dɔw kumana Siaka. Mali Senantolanta Fédération ɲɛmayaso kalafiliko kun kan kalafilila kunu tarata utikalon tilemɔni 9 san 2023 in na Bamako CICB la Mamutu Touré n'a bɛ wele Bavie ale min tun bɛ fédération ɲɛmaya la ni ɲina y'o san 4 ye ale tora nɔ na a ka cɛbɔ sɛbɛn mɔgɔ 19 cɛ 17 ani muso 2 Tubaye Kone bɛ o mɔgɔw la a kelen ka kuma ta kunu Bavie tɔgɔ la kalafili bannen a da sera u ka baara kunfɔlɔw ma minnu bɛna boloda. Baara ka ca Côte d'Ivoire 2024 ɲala bɛ hakili b'o la ka ban o. Match amical yɛrɛ bɛ déjà Côte d'Ivoire Sénégal ça va arriver bientôt. Il y a le jeu olympique, le championnat va démarrer, championnat fana bɛna dabɔ sɔɔni en septembre. Baara ka ca an ɲɛ galen bɛ baara de la pour que Mali ka ballon tan ka taa ɲɛfɛ cogo min na mais ɲɛ min f'i ye baara bɛ nɔgɔya an bolo cogo min na fo tɔ ninnu de fana kana fara anw kan an ka jɛ an ka baara kɛ. An ka jɛ an ka baara kɛ bɛɛ ko ballon tan a kɛlɛlankolon nafa t'a la a ye n'an ka baara kɛ Bavie y'o de fɔ ale bolo dayɛlɛlen don ale bɛ fɛ bɛɛ de kana ale ka jama o hali jama mun fana tun tɛ anw fɛ o kana fara an kan an ka jɛ an ka Mali ballon tan baara ni Mali ye kubu sɔrɔ sisan a ka di maliyɛn bɛɛ an kana jɛ an ka Mali ballon tan baara n'ale ka mandat banna san 4 kɔfɛ ni maa wɛrɛ fana y'a ɲini n'o y'a sɔrɔ an fana bɛ jɛ ka fara olu kɔ pour que an ka se ka Mali ballon tan baara Mali bɛ se ka avancer o cogo de la. Mamutu Touré n'a ka mɔgɔw kelen ka se sɔrɔ kalafili la a se bɛ bila minɛ min kɔnɔna na Tubaye Kone. An b'a bila bɛn minɛ de kɔnɔ bɛn an ka bɛn an b'o de ɲini bɛɛ fɛ maa o maa n'i bɛ ballon tan ko kuma fɔ i ye journaliste ye o i ye ballon tanna ye o i ye entraîneur ye o i ye sporteur ye o an bolo dayɛlɛlen bɛ bɛɛ de ye bɛɛ de kana an ka jɛ ka ballon tan ko kuma fɔ n'an jɛna ballon tanna ɲumanw b'an bolo joueurs b'an bolo k'an cɛsiri ballon tan ko la ballon tan bɛ taa ɲɛ fura foyi t'o la. Ka fara o kan Mamutu Touré Bavie tun tɛ kɛnɛ kan a bɛ kaso la kabini utikalon tile 9 tɛmɛnen ko wɛrɛ kunkɔrɔ min tɛ senantolontanko ye VOA Bambara tɔgɔ la Bamako Siaka Traoré kala seli don. Sisan aw bɛ se k'aw ka batakiw ci an ma WhatsApp fɛ an ka nɛgɛjuru sira kan 001 20 24 30 47 16 tɔgɔ ni jamu ani aw bɛ bɔ yɔrɔ min na aw bɛ o fɔ ka sɔrɔ k'aw ka bataki d'a kan. An balimaw aw yɛrɛ y'a faamuya sa o la sa nin de bɛna dansigi an ka bi jɛmukan na an tɛna se ka wuli ni an ma foli kɛ an kanubagaw caman ye o hukumu kɔnɔna la an bɛ Adama Jara fo kabi Bamako Ibrahim Coro an ka foli b'ale fɛnɛ ma Lamine Traoré Misira an b'ale fo lamɛnnikɛla i sɔrɔla Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an mana sɔrɔ yɔrɔ fɛn fɛn la an ka foli b'aw bɛɛ ye o la sa an b'a fɔ ɲɛna k'a fɔ ni jɛmukan a labɛnna Cheikhumar Cero fɛ Justin ani ka fara Firmin kan kuma galama o tun bɛ Modibo Danbele bolo kabi Washington DC an bɛ k'an bɛn da ɲɔgɔn ye ni Ala sɔnna ma aw k'an bɛn sini ni kɛnɛ ɲɔgɔnna wɛrɛ kan tuguni aw ni ce aw ka lamɛnni la ni tun ye Modibo kabi Washington DC. Malika di fembebe malikono Ame pari wante mongo makono Dinyankadi ni nyana mabakono